Amunme ka bimali flè mali kono ali mali ko kanga foli be awye ni bimali ka kunafonu wati ye biye juin kalo kile mugani saba ye samba fla ani mugani saba inafo anya jira awla na ye jannu soro akake ufene gu yereke wala sa ma wala se ka bo awndo mo chugumina ama fo na ko ka bismillah bimali ka donki baru keneka Kunafunuko nasratigela juin kalo kleta ani sheki temene samba fla ani mugani saba o kera dunye mali konnana mime talike jamana sara sunkura o kalataw barakera ola bi juin kalo kle mugani saba ba fla ani mugani saba mime talike eji maula oru koni ye jereke CCB la wala sa jabi kunfolo kase ko boko bi wala jabi kunfolo munu fora eji mago fe bi aywa kanyesi jamana doma o de ka fo ni jajimlake kalataina aywa kalata 70 flaye jema otiye wiye blema otiye noye aywa ukafola aba maubocho kata kalataina kemesigi bisabani kononton ani murumuru binani ola wi kemesigi bi kononton ani murumuru fu bi kononton wolofla ani murumuru fu aywa metalike nola oye aywa sabatsoro ola ni jajimna ke aywa wi ma hagamiye kalata wira oye ma million saba ba keme fla ni sheki keme fla ani bisaba ye ola kemesigi wi ale bi kononton ani wolofla ikadon ale osoro o ni nota ka laje ma hagamiye kalata nona oye ma ba keme kononton keme ani bishegi ni kele o kemesigi ma saba o kera awa nofe ola ni bela jere jajimna ma hagami na e kalata jamana konnana ni jamana sara sunkura o kalatala o bebe ma million saba ba keme saba ni wolofla keme nani ani tani kele awla ikado ni javi kunfolo ye min barakera bi wala daina CCB la eji maufe no e jagule min yesnedo kalata o barawma awla dunia ka fo mime talike aywa Mamudu Diko ni ale semasi o defado o pare Mamudu Diko watimina aka aywa passeport diplomatique o konembo shirala bamako pangurujigi keneka o la mime talike awa bierela Mamudu Diko aye kunafondi kenesigi ikado ka fo kanyine aka maufe awa mamunu ni obano fe ku ka sabali ku ku bolodo disula ko kera mauna awa minga jugo alela niye kuru sabalila awa nika sabali go nyine anafa maufe kuku boloda udusula Pali Premier Ministre no Shukel Kokala Maiga aye aywa tamake trata temene juin kalo lemuga samba fla ani mugani saba ikado ka fo areka chakedala munu nyesmelo lakana koma ani awa papier koro rebisika mara chukumina ayi nyenda uru koninga aka chakeda konana ola Premier Ministre no Shukel Kokala Maiga ye aywa taku ni role nu lajeli kun de dore ye oye kase ka don ubeka barake homu konana degum me uka kase ka don ani kufu wali mando obsegu chesri chukumina uka baraina ikado ola uye ajira ka fo ko ni ashia folo ye awa Premier Ministre kase ka ninyo ana koninge akachageda konana no e primatire re ekonai mamunu me baraka enno akara ni soja ko ba ubulu kadaka ko ni mayira ka fo urube dola wanato ugu chesri uga bara ufe Premier Ministre kele no Shukel Kokala Maiga ye ikado aye mado koni bisimla no ye mamunu chesre do farafina re ngola ikado ayu mo bisimla o jekulula onyema memamlo oye Adama Jaraye no ba wele ko ben le cerveau ni alebe jekula me wele ko mouvement yere wolo debout sur les remparts ikado awa trata temene juin kalo klimuga samba fla ani mugani saba Premier Ministre na le gouvernement nyema ye aye nunu bisimla ikado utunana muna kana uka hakina ira Premier Ministre la kafo mime talege furajero fanga manyema ula ku konime urusengor matindi ka kon were ka lajebanye ni were baraw kera bi anga jamana kono no ka meeting by mingara bi juin kalo kile mugani saba samba fla ani mugani saba awa ikado uye meeting mingembi utedore uye kaseka yala bamako bolodo konana nika angania ira kafo mime talike aywa ministre ma uruseka taka bo anga jamana kono chugumina ni jajimlage akula aywa nima kofole no ye Adama Ben Jaranu kama ko ben le cerveau ikado ani aboyongo dot menyove no ye kemi seba ikado kafo yene hakina uta kadaka kafo ko mali rebe chomina bi ikado kafo aywa ko uruka sengon matindi obeka nyesi uma mouvement yere debout sur les remparts ikado yene hakina ufo ka konka bire la jenye kemi seba ani ben le cerveau ule tamainge nekata Premier Ministre fe kana hakina udi amo
do min bɛ tali kɛ fɛɛrɛ minnu ni o bɛ nafolo dɛnkɛrɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka o kɛlɛ o baara kɔni nun donna walasa hali bi ayiwa min bɛ tali kɛ musow denmisɛnw ani sigida misɛnninw n'o ye an ka togoda maaw ye olu bɛ se ka yiriwali sɔrɔ cogo min na cakɛda misɛnninw na o baara kɔni nun donna secrétaire général min bɛ ministériso la min ɲɛsinnen don an ka nafolo kow ma i k'a dɔn n'o ye ayiwa maître Ablaye Traoré ale kɔni ye a baara nun don i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa san 2022 ayiwa sa ka taa bila san 2026 la a baara in kɛra alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2023 ayiwa nin baara in yɛrɛ nun donni kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ maa caman o tun bɛ nin nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ wariso min bɛ yen n'a bɛ wele ko BCEAO i k'a dɔn ayiwa o ka ciden tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ bangiw tɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a n'u dɛmɛbaaw minnu b'u dɛmɛ nafoloko la ani minnu b'u dɛmɛ fɛɛrɛw la olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen madame Sidibe Aissata Kone ale min yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa conseil national du patronat du Mali ale min ye o ɲɛmaa ye fo ka taa se Musa Dek Bali ma ale min ye ayiwa jɛkulu caman olu ka ayiwa ciden tun don a kɛnɛ kan kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ n'o ye armée de l'air ye olu ka ɲɛmaa kɔni ye taama kɛ o chef d'état-major a ye taama kɛ ka taa région aérienne numéro 3 la chef d'état-major min bɛ armée de l'air kunna général Aliou Boyi Jara i ka dɔn ale taara Gawo kɛra tarata tɛmɛnen juin kalo tile 19 2023 taakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa lajɛ a ka cɛdenw bɛ ka baara kɛ cogo jumɛn na u bɛ gɛlɛya jumɛn kɔnɔna na ayiwa ni marabolo ko fɔlen in na ani ka tila ka hakilina ta ka ɲɛsin u ma jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ale ye cikan min don a da ka se k'o ɲɛfɔ cɛdenw ye u se k'u cɛsiri cogo min na u ka baara kɔnɔna na nin dama ye chef d'état-major de l'armée de l'air fɛ i k'a dɔn awa a bɛ kɛ ka kɔn i k'a dɔn a ka baara dɔw ɲɛ a delila ka taamaw kɛ ne ka taa a ka cakɛda wɛrɛw la i n'a fɔ base aérienne 100 ani 101 Bamakɔ ani Senu kɔnɔna na général Aliou Boyi Jara a kunbɛnna Gawo awa commandant de poste de commandement est de l'opération Maliko n'o ye colonel Maga Alassane Jara ale ye a kunbɛn ka taa se commandant min bɛ région aérienne numéro 3 kunna colonel Aliou Kulubali ani commandant de la base aérienne 300 de Gao n'o ye lieutenant colonel Yakuba Muncan Kone olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kunbɛnni kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn ka se ka a ka cɛdenw o minnu bɛ nin nɔ ka u kɔ kɔrɔ don hakilina b'a fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ général Aliou Boyi Jara ayiwa a taa kun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa lakanako yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na ni sigida kofɔlen ninnu na i k'a dɔn a ka se k'a dɔn baaraw bɛ ka taa cogo min na ayiwa tesaliti fana baara ninnu bɛ ka kɛ cogo min na tesaliti ani mena ka kɔnɔna na ko kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ maaw hakili lajigin ayiwa seliba ko la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen an ka diinɛ ko ani laadala kow ma ale ye a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Zulhijja ni dɔw b'a wele ko seliba kalo a yera an ka jamana kɔnɔ yan kari tɛmɛnen juin kalo tile 18 2023 o hukumu kɔnɔna na jɛkulu minnu sigilen don kalo ɲini baaraw kama olu bɛnna a kan k'a fɔ seliba kalo o daminɛna anw ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn n'o juin kalo tile 19 2023 awa seliba kalo yɛrɛ yera Bamakɔ Sokɔrɔji a yera alisilamɛ saba de fɛ Bamakɔ Sokɔrɔji o misiriba la ka kɛ ni o waleya ye jɛkulu min sigilen don kalo ɲinini baara kama ka taa se minisiriso min an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka ayiwa diinɛ ko ani laadala kow ma k'u b'a da alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ni Ala sɔnna a ma arabadon o min bɛ bɛn juin kalo tile 28 ma san 2023 k'o bɛ kɛ seliba ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu de kɛ sa Ala k'a se an kɛnɛ ɲɛna Ala ka seli musakaw nɔgɔya. Ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛ dan sigi aw ka bi Mali bidon kibaruw la an b'o fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'aw ye diya ninnu sɔrɔ aw ka u yɛrɛ kɛ maa wɛrɛ ka y'u fɛ walasa maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ aw n'u ma cogo min na aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.